Imaku Pama, Imakunde, Imaku. An filɛbaga ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Maliko e ko n'i bɛ i ko kɛ sa i t'i sara kuran na de. An b'a fɛ ka journal kɛ bi 9h pile directement na an yɛrɛ ka groupe ni da kɛrɛ ka cɛ. Ablaye laban min kɛ mécanicien ye yan o. Buruji tulu bɛ yɛlɛlen a bɛ k'o bɛɛ dɔn kelen. Ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn dɛ nin tɛ bankan tɛ kɛ mécanicien ye yan koyi. Réparateur ninnu ye caman dɔn an kun sisan o. A kun mana ban kuma o kuma an b'a cɛ ka taa olu fɛ yen ja an yɛrɛ an ka Ablaye yɛrɛ fana bɛ se dɔ la. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Bi sɔgɔmada in na bi ye ntɛnɛn ye mars kalo tile 18 san 2024 sunkaloba jara bi ye ale fana tile 8 ye bamananw ko a dɔgɔkun kelen an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman di ani silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma. Maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ sun na Ala k'u ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. Minnu fana bɛ yen n'olu ye dɔ kɛ n'olu ko k'olu ye tile 5 sɔrɔ k'olu b'u lafiɲɛ ten u ye min kɛ Ala ko papu ka gɛrɛnnadenw tɛ olu bɛ ten o n'olu ye 3 jours mais e bɛ ka jigin mɔgɔw la Amara kɛbaa bɛ ka yɛlɛ burusɛti feereyɔrɔ nin bɛɛ ma dayɛlɛ kunasini de juma don a ma kɛ ko papa foyi tɛ yan mɔgɔw tɛ ka to Bamakɔ kɔni sun ye le premier jour de ye don fɔlɔ n'o bɔra la a banna o hali an ka fajiri la bi an ka alimami ko jama bɛ ka to ka n'o kama ko funteni de bɛ kuran tɛ alimami ko tugulen don u fɛnnen don ɲɔgɔn na cogo sugu dɔw la donc ni u ma ɲɛ sɔrɔ mɔgɔw t'a faamu bɛɛ dun bɛ fɛ fana i ka jama ka caya i ka se ka batokɛlaw ka caya i ka misiri kɔnɔ. Sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Jaba Sidibe n'a bɛ Sidibelakaw ka Salilakaw ka sigi la an b'a fo. Bayiba ka bɔ mairie du district kɔnɔ k'a fana fo ka Sori Kɛmɛso fo. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye douane DG ye Amadu Konate k'a ka foli bɛ yan. Aéroport PDG Kone Togolakɛni k'an b'a fana fo. Keba an ka lemuru feerela a nana ni lemuru ye kunna aw kun da ne ye n ba de bɛ d'a ma. An ni yɔrɔ de bilalen filɛ nin ye. Binu kɔni k'an b'a fana fo a fana cɛsirilen a yɛrɛ ka joli b'a na dɛ. Sunkalo na est-ce que cɛ an bɛ k'an sun tigɛ ni fɛn sugu bɛɛ est-ce que an tɛ juru ko in jɔ fɔlɔ est-ce que alimami mɔgɔ bɛ se ka fɛn juru ta k'i sun tigɛ n'a ye fɔlɔ wa? Sinon Binu kɔni bɛna bila ale nɔnɔmugutigi in bɛɛ u bɛna bila dɔrɔn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye k'an b'a sara. Alimami a ye ɲɛ an ma dɛ an bɛ k'an sun tigɛ ni juru ye a bɛ bɛn wa a ti Ala ka hakili ɲuman k'an ye. Sɔgɔmada in na an bɛna kuma minnu kan kununko u ye obi dɔw 4 ɲɔgɔnna fili Gawo ale aéroport fan fɛ an ka wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a 4 bɛɛ ye nka kelen taara bi Gawo dugu kɔnɔna na maa kelen jogin'o la n'o ye denmisɛnnin kelen ye bagan dɔw olu fatura a tɔw olu sera ka kunbɛn Allemagne ko a bɛna na i bolo di Mali ma ani bingali misɛnnin minnu bɛ yen Masinakaw kumakan b'an bolo yan sɔgɔmada in na Keba ja ACI depuis vendredi baara bɛ jigin ACI olu ka kuranko bannen donc ACI mɔgɔw olu fana kulekan bɛ yan Saran Keyita ko gudɔrɔn m'olu ni Lafiyabugu cɛ k'olu kɔni t'a dɔn u ye fɛn fɛn kɛ yelen bɛ Lafiyabugu a t'olu bolo kunu k'u y'a d'u ma 1 heure wa bi depuis dugu jɛra u tɛ k'a sɔrɔ fana i b'a dɔn min b'o kɛ a fantan sigiyɔrɔ tɛ faama ka so kɛrɛfɛla ye
aseyi mɔgɔ bɛɛ ye groupe ni panotigi ni fɛntigi ye ne fantan min ka so bɛ i bɛ sɛgɛn dɛ an b'a fɔ n ko olu fana na kuma di u ma ta sibila 3 b'an bolo 2 ye hakililajigi ye 1 o kɛra kunungo n'o ye Kulukoro maireba ye bakɔrɔba kanina b'a fɔ ma ko Bako ale ka kalifa minɛ a la kunu Adam Cham ale ka soma yɛlɛmali o san 3 ye bi ye Abdul Karim Kamara n fa ale ka san 44 o kun ye kunu ye Irisu fana fɛ yen ko tura kelen sisanfa k'a ye tako kelen kɛ ne ɲɛ b'ale ka maa minnu b'ale nɔfɛ ale bɛ 83 ye kɛrɛkɛ la olu bɛ tura ni denw la an na dɔ fɔ o fana na ko mugudun o ti bara fɔ sa dɛ nka ni maa min bolila sanji ɲɛ e dogoro tɛ se ka kɛ baji ye dɛ maa min fana dogoro mana bɛ tigaforo ma i kɛra cɛ sosorolen ye ne ko mankan minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan yalama gansan don wa ko t'u kɔrɔ fiyewu M5 RFP ale kɔnɔna mankan a wolola min na bɛɛ y'a ye a degun fɔlɔ ye mun ye ka lebu ta ka ɲɛsin an ka furancɛla fanga ma ka lebu ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka tanga bɔ an ka ɲɛmaaw kan ka tanga bɔ an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ yira diɲɛ na k'an yɛrɛ lebu nafa fosi tɛ nin na sisan tulo bɛ mun nana bila M5 RFP nɔ na ko IEM cira IEM donna tan IEM bɔra tan IEM ko banna depuis CTSP sigira 91 depuis IEM ɲɛmɔgɔw donna gouvernement ni fanga cɛ ɲɛnabɔli la kɛlɛ bɛ bin waati min IEM kun ka wulikajɔ tun ye min a fɔra ko 100 sara la k'a 100 bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ kabini IEM ni minnu ye kɛlɛ kɛ n'olu ko IEM ma ko an k'aw jɔ k'an bɛ tila k'a ɲɛnabɔ a ko banna yen ɲɛmaaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fo bi u b'a kan a falenna dɔrɔn de o Umar Mariko kɔfɛ minnu nana olu ye taabolo min ta o ye ka dɔ ɲini ka dɔ sɔrɔ k'an to an jɔyɔrɔ la maa joli bɛ yen k'o ye IEM ɲɛmaaya kɛ k'o ye burusu sɔrɔ maa joli bɛ yen k'o ye hali IEM ɲɛmɔgɔya kɛ denmisɛnnin kunda k'o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ maa joli bɛ yen k'o ka siniɲɛsigi dilanna k'a sababuya kɛ IEM ye m'a fɔ maaw tɛ yen minnu m'u cɛsiri k'u jija u yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ye IEM ya kɛ dɛ nka IEM bi maa man ka kasi a nɔfɛ maa man ka lɛrɛkotigɛ k'a nɔfɛ an bɛ waati min na sisan anw ka jamana kɔnɔ mun de kan ka kɛ n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ kuma min bɛ kɛ yan anw yɛrɛ kunnafonidilaw a sɛbɛnnikɛla fara a kumakɛla kan an bɛɛ da bɛ bulubulu don o don mun de bɛ bɔ an da ɲuman don wa ka kɛ ni nin waati in ye n'an bɔra anw na maa tɔw ko olu ye démocratie kɛbaaw ye ko démocratie tɛ Mali kɔnɔ aw bɛ kuma aw bɛ sɛbɛnni kɛ gɔgɔli tɛ sigi aw kun foyi tɛ fɔ aw ye min ka da aw da ye aw b'a fɔ su ani tile a bɛ tɛmɛ kunnafonidi siraw caman fɛ o bɛɛ la ko démocratie tɛ Mali la yan ni mankan in bɛɛ kun ye mun ye jɔyɔrɔ ɲini tɛ wa minnu bɛ ka dilekikan bɔ bi u ɲinɛna k'a fɔ ko olu k'a bɛɛ tun b'u bolo de wa démocratie tali kalo yɛrɛ tɛ nin ye sa wa u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ ka kimɛli kɛ fɛn min bɛɛ tun bɛ aw bolo aw y'a mara cogo di n'i ye Mali taabolo o taabolo ta n'i ye min dayɛlɛ don min a bɛ k'i na ko tolilen don ka tɛmɛ kɔrɔlen kan an filɛ énergie kɔlɔlɔ la bi yan'o cɛ a ye baarakɛda tɔw munumunu aw ka ɲininkali kɛ aw k'anw kɛrɛfɛ jamanaw transition lajɛ dɔrɔn bani a y'a kɛ Ala kama a k'an kɛrɛfɛ mɔgɔw transition lajɛ Burkina hali n'i ko ko armée attaque kɛ i bɛ n'i ɲɛfɔ procureur b'i minɛ kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ don a la k'a fɛ nka o tolen don anw ye yan
min ka di min ye don o don i b'a fɔ ni maa wulila ka plainte k'i kama i bɛ t'i ɲɛfɔ i b'a jaabi a ko tɔw wololen don min na bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn bi an bɛ min ɲini n'a ye maaw ja faransila fanga u kana dɛmɛ n'a y'u ja u k'a dɛmɛ n b'a fɔ ka da mun kan diɲɛlatigɛ la ko o ko bɛ yen a n'a waati de don n'aw ye fɛn fɛn waati min o y'o waati de ye n'i ma fili foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'i b'a mara ko i tɛ degun kɛ foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ bila a kunna k'i bɛ ɲɛ k'i bɛ ja bɛɛ ye o tɛ se ka kɛ fo n'i tɛ adamaden ye dɛ fili bɛ y'i ka baara la nka jama fanba ko cogo di bi k'an ka dɔ bɔ kuma na k'an ka sɛbɛ kɛ an ka baara kɛ kiba an ka minisiriso minnu bɛ yen k'u k'an ka baara di denmisɛnninw ma a ye ɲininkali kɛ dɛ u ye baara joli de di dɛ u bɛ ka baara di cogo di u bɛ ka jɔnniw dɛmɛ olu minisiri joli de bɛ yen bi k'olu bɛ k'an ka baara di ANP FAFPA a tɔw bɛɛ lajɛlen n'a bɔra biro kɔrɔ kuma na wari saradali la u ka bolofaraw la sigidaw la u bɛ ka mun de di mɔgɔw ma kɛnyɛrɛye tigi minnu nalen don k'u bɛna jamana dɛmɛ u ɲɛtana kɛlen don olu fana ye aw t'a kɛ minnu b'a kɛ aw bɛ bila olu kɔnɔya la ko wari ma di aw ma minnu bɛ k'an ka transport ko ɲɛnabɔ mun de bɛ ka k'a la dɛ minnu b'an ka jamana bolofaraw kunna ko minisiriya danaya dalen don u bɛ ka mun de baara kɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan don o don ɲɔgɔn ye don o don kuma don o don fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen ye kuma ye a bɛɛ lajɛlen wari bɛ bɔ jamana kun minnu bɛna a baara kɛ a conférence a participant a dumuni a barji a ji a so min bɛ louer a bɛɛ bɛ bɔ Mali kun a kɔlɔlɔ n'a jaabi ye mun ye a bɛ mun d'a ma a tɛ komi aigle ka kan nataga maliyɛn bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ min se min ye bɛɛ b'a kɛ mais o bɛna mun d'a ma dusukasi tɛ wa an ka baara dɔw bɛ ten hakɛ o de bɛ ka an kɔnɔ nka bamananw ko ten ko jamana a bɛ ɲɛ ka kɛ ni jamanatigi kuntilenna ye Asimi ko jate minɛ waati min bɛ ka se sisan i k'a jate minɛ ne y'a fɔ aw ɲɛna yan dɔgɔkun tɛmɛnen n ko rebelles terroristes minnu dagalen don Alizerikaw fɛ yen n k'u ye sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko kɛlɛbolotigi b'u bolo Gao kɛlɛbolotigi b'u bolo Tawudeni kɛlɛbolotigi b'u bolo Tombouctou kɛlɛbolotigi b'u bolo Gao Kidal a b'u bolo Menaka bɔn min filila kunu Gao a bɔra yɔrɔ jumɛn na jɔnni y'a commandité an b'an juguw ye sa wa an bɛ mun na Bamakɔ yan kuma tɛ yan o b'a dilan an bɛ ka kuma jumɛn yɛrɛ fana kɛ est-ce que fasojɔ kuma don i n'a fɔ Bamakɔ de ye Mali yɛrɛ ye gilasi ko kuma jiko kuma kurantigɛ ko kuma ɲani min kana jamana fantɔw bɛɛ lajɛlen faga nka bɛɛ ko i yɛrɛ maa si mago tɛ maa wɛrɛ la président ji bɛ an fɛ yan kɛnɛ bɛ an fɛ yan ala y'an sɔn tile la walahi n'aw ma denmisɛnninw bila u ka baara kɛ n'aw ma sɛbɛn ɲɛ yira denmisɛnninw na transition na n'a ye mɔgɔw to yen aw ka ministres to ka taa kɛ réunion banbaliw ni kumaw ye n'aw ka ɲɛmaa sugandilenw to k'a kɛ don o don lɛrɛkutigɛ ye k'a k'a wari ta ye walahi transition tɛ taa a tɛ wolo foyi ɲuman na aw ye baaraba kɛ dɛ n'i taara bi Mali fan o fan maliyɛnw minnu bɛ hali togodaw la olu de b'a fɔ bi ko Bamakɔ a ye bɔ an da la minnu bɛ yan ni jeunes don n'aw fara ɲɔgɔn kan aw bila ka taa foro laban nin samiya mana se aw ka taritariw d'u ma an ka Ibrahim m'a kɛ nin yan aw cɛ minnu b'a la ko baara t'u bolo aw fara ɲɔgɔn kan aw ka daba d'u ma an k'an sigi k'a lajɛ a kɔ bɛ wolo min na ani kuma in n'a wari bɔli faso kun n'o min ma an nafa jamana dan tɛ Mali ye dɛ Bamakɔ ye dɛ degun bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi anw bɛ mankan na yan M5 y'a don ta Sogɛli y'a kɛ tan Sogɛli sɛgɛnnen don Sogɛli ka kuma ka ca a mana taa yɔrɔ min na kuma min fɔra a t'o fɔ a bɛ taa mɔgɔw sɛgɛn heure 100 Jara y'a don ta Muntaka ko tan nin ko tan AM cira AB wulila
inemu ya fenta angata yanfe nunu me ka ambele ne hui terrorisme barale no de ni ye Mali konna welelu me message mu meche aw ma suwe ali tsega sunogo ne ma fa na ya wona ile re gutiga Bamako kuma ni nyemo ma ke nyema yi ala ma fara yɛrɛ ka sɔrɔ su b'a ŋuna parce que olu hakili bɛ chaîne de commandement na o tɛna na bin olu sigilen kɔni to o baara min bɛ ka kɛ dɛ u k'a fɔ tɔ ninnu fana an y'a faamu a y'a to ten maa si tɛ bali démocratie la k'i tɛ kuma maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɔra k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ ko kuma de fɔ k'i bɛ jamana yiriwali ko kuma de fɔ a misali M5 wɛrɛ fɛ Mali kura u ma conférence de presse kɛ k'a fɔ ko yalama ko an kan ka wari kura créer wa kunun rasiningo maître Cheikh Kunare ani Fuseni u ma wele k'u ka sariya sunba lajɛ ani sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ jɔn ye fɛn f'u ye olu ye jamana jɔ walew de ye o mais fɛn minnu t'an bɔ an nɔ la a tɛ foyi fara an kan a tɛ fɛn ɲɛ an ye an ka bɔ olu kɔnɔ filɛ wɛrɛ bɛ kɔmuso la min ta a ba ye koyi a cɛ ye koyi bi an filɛ AES min kɔnɔ nin ye a y'a jamana tɔw lajɛ a k'an taacogo lajɛ an bɛ min na yan an k'a lajɛ an ka tɔw lajɛ an k'an taacogo lajɛ dɔrɔn u bɛɛ nana kalan kɛ an fɛ yan an k'an taacogo lajɛ dɔrɔn dɔ kɛra dɛ n y'o de fɔ politique mɔgɔw ye ni transition tɛ ban a ye wuli k'aw jɔ a k'aw ka baara kɛ a k'aw ka fanga ɲini kɛ sabula Mali sariya b'a yamaruya aw ye Mali constitution b'a yamaruya aw ye tɔndenw b'aw bolo partiw b'aw bolo sigidaw b'aw bolo a ye baara kɛ min kɛra n'o ma ɲɛ aw k'o fɔ ɲɔgɔn ye aw ka taa sira ɲuman kan aw ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ kuma ni ŋunuŋunu kuma ninnu na n'i bɛ ka baara kɛ n'i bɛ ka sira ɲuman ta maliyɛnw ye maa hakilimaw ye u b'a faamu nka anw bɛ min na nin ye a t'an ko k'an jɛ dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma keba i ka t'o fɔ ko ne ko tɛ han komi o de ka nɔgɔ aw ma Amara an bɛna kibaruya la wolomasiri tabaw an ka kuma faama yɛrɛ bɛna tali kɛ olu la sɔgɔmada in na chef d'état-major k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko marisi kalo in tile 16 nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni miniti 30 ye ko min ye obi ye n'o ye mugujugu min bɛ keru k'a sɔrɔ a ma fɛ k'u y'o bon ka taa Gawo ale pankurujigi kɛnɛ ma kun fɔlɔ minnu n'u y'olu fili an ka maaw sera ka olu dɛrɛ sabula bi minɛn b'an yɛrɛ bolo min bɛ se ka kunbɛli kɛ naaninan in ale kɔni taara n'o y'a sɔrɔ tɔ ninnu minɛna Bakuncɛ ka kɛ ni Gawo yɛrɛ kɛrɛfɛla ye n'o ma kojugu kɛ o ma se ka exploser min ye naaninan in ale de binna Gawo kɔnɔna na maa denmisɛnnin kelen o joginna la min ye bagan dɔw ye olu fatura ko senfɛ Gawo château kɛrɛfɛla la o wulikajɔw bɛ sen na ye min ye jamana wolomasiri tabaw ye u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka o baara kɛ o nɔgɔnin fana fɛ tuguni pankuru ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Gawo ale kɛrɛfɛ dugu dɔ ma Amasaraka kilomɛtiri 25 Gawo ale kɔrɔnfɛ fan fɛ u y'a jira k'a fɔ ko yen u taara sɔrɔ bamaciwale ni wale kɛbaa dɔw bɛ yen olu fana tun bɛ dugu dɔ kɔnɔ dugu min bɛ n'o ni Gawo cɛ o ye kilomɛtiri 90 ɲɔgɔnna ye Amasini pankuru ale kɔni wulila sa ka bamaciwale kɛbaa minnu bɛ yen k'olu kɔni da walo min ye minɛnw ye n'o ye gɛrɛkɛ minɛnw ye olu caman tun b'u bolo ka taa se mɔbiliw ni pick-up ni minɛn wɛrɛw ma ko armée kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sisi ye gosili senfɛ mun kɛra ni drone ye chef d'état-major ko k'a b'a da jamanadenw tulo kan k'u k'u hakilina kɛ kelen ye ko finitigiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min bɛ sen na ko o bɛna n'a to u bɛ se sɔrɔ ka kɛ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo dilen ye ɲɔgɔn ma keba nin bɔ min cira ka bɔ Algérie u y'a ye cogo min
an yɛrɛ fana ka maaw y'a ye o cogoya kelen na sabula maa fɔlɔ minnu bɛ ko olu y'a ye k'a fɔ ko nin baara in kɛra o ye États-Unis kaw ye ani ka fisa ko la dɛ a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ kɛ maa ye sa koyi États-Unis kaw olu de y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko minan ninnu ko a kɛruna Mali ma nka olu ɲinɛna min kɔ k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan jateminɛ kɛlen don ko in bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi mugu 4 min filila Gawo kan sabula laɲini tun tɛ Gawo ye u tun bɛ Kidali de kɔ nka komi yen a tɛ se ka taa yen kuma tɛ ka fili yen nka u nana kɛ Gawo ye nka keba nin b'a yira an na ko an ka hakili to an yɛrɛ la terrorisiw armée bɛ baara min na Kidali kɔnɔna na n'a malabolo n'a fɛn lajɛlen kɔnɔna na a dɔ kɛkun ye nin de ye n y'a fɔ aw ɲɛna kuma kɔnɔna na n ko jɛkulu marafatigiw y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw b'u bolo dugu ninnu na ni ɲɛmɔgɔw b'u bolo o kɔrɔ kɛlɛkɛcɛw b'u bolo maaw b'u bolo mun bɛ se ka munumunu nka armée bɛ min kalama nin na anw t'o jaga kalama olu yɛrɛ b'a dɔn kan ka baara mun kɛ u b'a dɔn min bɛ sen na an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ samedi don k'a fɔ nin kalo in tile 16 min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye bamacɛwale ni jugawale kɛbaw ye nɛgɛ kanɲɛ fu waati u kɔni taara bin douane ale sigiyɔrɔ min bɛ Banankɔrɔkaw fɛ yen commune min bɛ n'a fɔ ma Nuga Kangaba ale mara la u y'a yira k'a fɔ ko min ye o wulikajɔ in ye maa ni ma to a la finitigiw kɔni sera ka bamacɛwale ni jugawale kɛbaa caman bɔnɛ a nin na nka min ye maa ni an ka jamanaden dɔ u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni joginna ko senfɛ bamacɛwale ni jugawale kɛbaw u kɛlen k'o kɛ u ye 5 don fiɲɛ na k'u kunda kɔfilacɛ kan armée ale y'u nɔbɔ ka taga u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na ye o sibiri kelen in fana na min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira k'a fɔ Danderesokaw fɛ yen o ye Sikaso mara ye an b'a fɔ ko maa ninnu dɔw sigilen don Tɛngɛrɛ la Sikaso mara la min ye finitigiw u ye wulikajɔ kɛ yen fana Dandereso bamacɛwale kɛbaa ninnu fo ka u gɔndɛrɛ nka min ye armée ye a y'a yira k'a fɔ ko Burukina ani o ka bolodi ɲɔgɔnma min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Kapidu o wulikajɔ Burukina sɔrɔdasiw sen yera la maa minnu bɛ yen n'olu bolila sa k'u kunda ani Burukina dancɛ kan nɔbɔrikɛla olu nɔfɛ fo ka taa se u bɛɛ lajɛlen si latununi ma Burukina ale frontière fanfɛla la o sibiri don kelen nɛgɛ kanɲɛ 6 waati Mawukaw fɛ yen Kucala ale région kɔnɔna na finitigiw ye bɛnbɛnbɛn dɔ fana bali bɛnbɛnbɛn kun talen don ka ɲɛsin u yɛrɛ dagayɔrɔ ma chef d'état-major ko u b'a yira maaw la k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye Sikaso n'a bolofara la u ye nin wulikajɔba min kɛ a y'a to ta tugura finitigiw bamacɛwale ni jugawale kɛbaw la wa Burukinakaw olu fana ka dɛmɛ donn'u ma u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka se ka larawulili kɛ cogo min na armée y'a yira k'a fɔ ko min ye yen fanfɛ bolo ye sa wulikajɔ barika bonyalen don finitigiw ka kow la maaw ko o jate minɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na adamadenw n'u bolo mina olu kisili la Sikaso ale ni Kucala fanfɛla la halisa chef d'état-major général a ko kalo tile 14 min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ kɛ Tabankɔrikaw fɛ Gawo kɛrɛfɛla la kilomètre 36 ani Fif ale fanfɛla la min ye ni jugawale bamacɛwale kɛbaw ye u kun kɛlen ka t'u dagayɔrɔ dɔ cogo ye drone kɔni ale ni Albatrosi olu ye munumunu salo kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la u y'a yira k'a fɔ ko minan min tun bɛ ninnu bolo ye minan lahawtaw don pick-upw don ka taa se kɛlɛkɛminɛnw ma ani mugujugu minnu bɛ yen n'u b'o olu dilan u bolo la an'u ka taji barikonbaw ko min ye pankuru ye a y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka fara bamacɛwale kɛbaa ninnu kan armée y'a yira k'a fɔ ko o wulikajɔ in o senfɛ fana maa minnu y'a essayer k'u bɛ 5 don fiɲɛ la u ma olu fana sini ni to wulikajɔ ko bɛ to sen na yaasa min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baara min na o fanfɛlaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min chef d'état-major général de l'armée ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye ko n'Ala n'a kira sɔnn'a ma finitigiw ka wulikajɔ min bɛ sen na u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ
sabula baara kɛ kun ye maaw n'u bolo minɛnw bɛ se ka lafiya cogo min jamana ale fantan ani naani na wolomasiri tabaw olu ka chef d'état-major n'o ye général Umar Jara ye baro kɛlɛtigi ale ka kibaruya don n'an bɔra yen an bɛ don ministère de la défense kɔnɔna na n'o ye wolomasiri tabaw ka ministre so ye Dietrich Paul ni ale ye alimanw ka lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ alamusa wulada fɛ ale taara bɔ Sadio Kamara ye n'o ye colonel ministre de la défense ye ministre so kɔnɔna na min ye alimanw ka lasigiden ye n'o ye Dietrich Paul ye a kelen kun tɛ ko alimankaw u ka attaché de défense kura ko o de nalen filɛ nin ye colonel Rafal Bloch ko ale de bɛna ka se ka kɛ alimanw olu ka attaché de défense ye Bamakɔ yan min ye ambassadeur ye a ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin Sadio Kamara ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jamana filaw ka badenya tɛ bi badenya ye ko sabula Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Allemagne jamana de kɔni nana k'a lakodɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko wa ko ka kɛ n'o ye olu na dɔ fara o kan yaasa u ni Mali bolodiɲɔgɔnma min kan ka tɛmɛ o jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ finitigi kunda o ka sinsin ka lakurakuraya Allemagne y'a yira fana k'a fɔ ale na to Mali kɛrɛfɛ yaasa ka ninjuguya ni bamacawale kɛbaw k'olu kɛlɛ min ye Dietrich Paul ye n'o y'u ka lasigiden ye Bamakɔ yan ale y'o fɔ a ko fana ko n'Ala sɔnna ma min ye minankow ye min ye kɛlɛkɛ minankow ye ka taa se rangers ma ka taa se sɔrasi minankuraw ma ko u na se ka olu dɔw salo kana di an ma min ye Rafal Bloch ye ale yɛrɛ ko k'a nisɔndiyalenba don ko sabula k'ale yɛrɛ kunbɛnna cogo min tiɲɛna a ye attaché de défense kɛ yɔrɔ caman wolomasiri taba ministre ka sigi kɛnɛ kan k'ale kunbɛn k'o ye nisɔndiya ye wa ko b'a yira k'a fɔ ko Mali k'a ka armée tɛ tulonkɛla bolo bi a tɛ tulonkɛla bolo sini ni olu ye o ye an bɛ segin ka taa Masina kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen a yera k'a fɔ nin waati laban in na kabini koma ni tanapo minɛna banbanciwale ni ɲuguwale kɛbaw u ye dɔ fara u ka jama kan u ka wulikajɔw barika bonyanen don kosɛbɛ wa min ye Masinakaw ye u b'a fɛ ka fiɲɛ tigɛ u la yɛrɛ de fiɲɛ tigɛ in hukumu kɔnɔna na degun caman bɛ ka maaw sɔrɔ bi an ye an balima dɔ sɔrɔ ka bɔ Masinakaw fɛ yen waleya minnu bɛ sen na ale bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o la an ka jɛ k'o lamɛn. Mali fanga anw bɛ fɛ ka nin kunnafoni ci aw ma Ala sago aw bonya baara k'i bɔ Masina cercle la arrondissement 2 b'a kɔnɔ Siɲaro Sayi mais bi bi in na nin tiɲɛni kɛra commune 3 de kɔnɔ Sayi commune b'o ra Saro commune b'o ra Folomana commune bɛɛ b'o ra jarisiw nana nin dugu damadɔ in na an ye don min na komi bi u ɲɛsinlen n'o dugu damadɔ ma k'u bɛ uru wuli o dugu bɛɛ la b'o ra Tangaran wɛrɛ b'o ra Ninga bɛɛ o ra u ni dalen n'o nin dugu ninnu kan u bɛ ninnu wuli Ɲɔbuguni bɛ o ra nin dugu damadɔ in u su ni tile u bɛ ninnu kɔni dara k'u bɛ uru wuli bisimila u ye dugu dɔw wuli k'i ban yɛrɛ koyi Juma kinkɛni u ye kinkɛni wuli ka Gini u ye maa dɔw fa ye u bɔra yen u ye faki wɛrɛ wuli k'i ɲɔw jeni daba dumuniw jeni o bɔra yen u ye Sirani Saba wuli Sirani Saba u nana cɛ bɛɛ minɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka taa tile 3 kɛ u ɲɛ dɛlɛ ye o tile 3 kɔnɔ n'u sɛgɛra kɛnɛ mɔgɔw ma sɔrɔ Sirani Saba u b'o bɛɛ faa o tile 3 kɔnɔ u taara ni alimami a n'a kɔrɔkɛ fo Yafara bɛɛ mais u banna u y'uru bila ka na n'u hakili ladilikan ye u ye giradɔ wɛrɛ wuli u ye Bertabu wuli u ye fagi wɛrɛ wuli u ye Korominɛ Peli wuli u ye Maye wɛrɛ wuli u ye Bakɛ wɛrɛ wuli Wɛrɛkura wuli u ye Sambakɛ wɛrɛ wuli u ye Bertabu wuli u ye Sogoba wɛrɛ wuli u ye Darame wɛrɛ wuli nin wɛrɛ nin dugu n'u ye nin bɛɛ wuli ka Julabugu wuli ka Jasebugu wuli ka Heri wɛrɛ wuli ka Jado ani Wana ani Kɛrta u y'uru dafɛla bɛɛ wuli o dugu 3 ni bilalen b'u kelen na coy ni dan bɛ uru fɛnɛ kɛ i n'a fɔ ni dan n'o bɛɛ la ni Tangara wɛrɛ ni Ninga ni Ɲɔboni ka cogo min u ye nin dugu 3 yɛrɛ bila u kelen na ten tous les temps u buru yɛrɛ dara fangaw an kɔni an jigi ye Ala y'an jigi y'a ye
na mene sigida nu magwe gele abe sigida nu kono bi sabi munena ni sigida nu kono kinkeni min jinna wiye mo ko sigin fa kinkeni o balen ko kaka ke were mo ko kilen faray nyo buguni mo ko woro faray o balen ko berta bugu mo ko saba o balen ko jado wiye mo ko saba fay me nan kunu bora jadore jano ke sew se yorro wi janda uruye wiye mo ko saba fa o mawra fanga haya ambako fanga aya kofle jamanena abege barake de fuko tafo abege barake nga halibi ni ameba anjigire baka halibi ala sako ni sigi danu kono ukin sugu tigerura matum tijo ufe saro tido ufe masina strategera kwen sugu tijo fulmana tijo sharo yara tijo fatnen tido nimbe mako da yorowi ni sugu numbe strategera ni ramogon nuna akeno geleya ko ni ay domna ko bi karata ala de bisiga nokoya aba ndeme ni kuna fone kisi ama aka do femi mbe ni sigida nu kono ala sawa wana be joy wana fene be gele en kono karata jado ba kono ena fo kerta ba kono jugumi jangum ba kono ni bebe ni gele ya killing kono kala la tara bo ko wara tara oru ye koromonyi ay kan mi ko ye koromonyi minu ndara nyango wa sa no ye nyobu nu asaka furla king en ne siranza ba berta bugu oru ye koro we nim be ko ni sa semeni kono ka damina jumana kana sesa sama ala sawa aywa ne masina ka kuma kai nga ame feri no faraka dugu chama faranga ni ya be faranga nga kuma la adofna bugudaw bala o ye Senegal bugudaw yi ni ye wara ma yoromi o ye Senegal bugudaw chama te komi aba fo dugu baw be tugomi nga ube commune belebele baw de fana kono o commune joro ka bo kosebe degun chama de be kuma te do be ulu sona ku bolo do bamanci wale ke baw bolo lu e accord signé uye do be ulu ma son o ma o degun be ala gawkaw fe ni ulu tile tanye kulu nya dalente énergie ka kuranga anye nya folike gawo kurango la gawkaw ya yira ka fo ko ulu ka kurango ko ni pani nga ko ma ko akila tige gouvernement e groupe kura mun bla ka tu fe o groupe ma installer folo o ka groupe koro min be bara la o de banen fleni anye nyini ke ko tajiko da ko tajiko te ulu tay pani yere de gawkaw o be ka to fana de wore bu ka sabula siram be bo Bamako ka taa n'a bɛ tɛmɛ Sebare fɛ o datugulen don maa si tɛ se ka nɔfɛ mobili si tɛ se ka taa fɛ n'i bɛ taa Gawo sisan onzon parti Burkina Niamey ka sɔrɔ ka na Gawo o dun sira fana o ka jan mɔgɔw ma maaw b'a fɛ de sira in ni gouvernement bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ u ka sira dayɛlɛ ka bɔ Bamako ka tɛmɛ Mopti fɛ ka taa Gawo n'a kɛra fɛn o fɛn ye olu b'o kɔrɔ dɔn ni sira in datuguli ye sabula da dumuni fɛnw sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya u ma kosɛbɛ funteniba Gawo na anw tɛ kelen ni Lazara sira ka ban yimɛkɛ ko Faransi de nɛɛma de bɛ nin waati in na olu kɔni ka chance dɔɔni y'o ye sufɛla la yen sumalen don kosɛbɛ nin waati ninnu na an bɛ dugawu de kɛ gouvernement fana ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa u fana ka kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na lafiya o bɛ se ka don Gawokaw ka cogo min na kuranko an ye min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ u ye programme min bɔ Bamako kɔnɔna na programme a taacogo ka ɲi fan dɔw fɛ an yɛrɛ kun delila ka kuma min fɔ ka tɛmɛ ka kɔrɔ n ko i bɛ yɔrɔ min i b'o kɛrɛfɛla la nka i b'a ye kuran bɛ kɛ maa wɛrɛ bolo an balimamuso dɔ bɛ yen ale bɛ Aminalayi ACI la a ko olu kɔni ma min faamu ale kɛra anw ɲɔgɔnna de ye maa minnu b'olu kɛrɛfɛ kuran b'olu fɛ yen nka olu minnu bɛ ACI kɔnɔ i b'a fɔ k'olu damako kɛ Saran Sangare an ka jɛ ka ale lamɛn kuranko la Aminalayi ACI kɔnɔna na degun min b'u kan nin waati in na. Bonjour, Kasim, ça va? Somɔgɔw ko baasi tɛ yen. Ala kana baasi foyi kɛ yarabi Ala ka sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman d'an ma. Ala ka si ni kɛnɛyaw di. Ala ka jamana in bɔ k'a kolo suma. Yarabi. Ala ka kolo suma. Ala ka hɛrɛw caya.
amini jamana kula ya rabbi ala kamwa kasim basite on silen le asiko on bi asiko no ni to ko sara en jami kita on jabal on silen le asiko na asiko 2000 kono on dale sira yere riba on ni lafiya mu ce ngani to no te fly on to ne di kuran kula de an sona ko kuran be la hala mina ko be kan mu wa be don non ni soro on to ko don di soro asiko kuran an fi asiko na chani bay ernani erduni ati al woro ke kasim ati woro ke kuma sura kuran mena an fi mu asoro 21 wa 22 mo kuran na am ani fajiri du ko soro kuran ke bi ani fajiri du ko soro kuran an fi so an fi ermina il est 13h moins le kuran ma tum asiko kuran bi se ka tike ko flaga la fi abuga na ka sura ma kile ya asiko no mo ma soro tombe asila dete famai wa bete service tene tutu ba kono wasu ba kono fantom ba kono ina fo famo ba kono tudu na sega ma to ba kono ti ko dite be ka dala on yere kono ya kare yere kono ni tayarite gurbitikite wala ko tayar mun ni gurbitikite ni ba kala le ba men to gurbitikite ma kare kono ande fantande am wanga ala asiko be asima kurango no kala ke to bitini ni soro an fana asiko soro udu ku ngala ni kasi kanyini jamana mara ba ofe sigi yoro be ka kanya uma kurankula ba be ka kini kurankula fitini ni to ba soro an fana ko soro abijan udu ku ni tara la ka soro na kan kurango sabu boro ya ra la kam ba mali Alwa iketa ka ko nya an re ku ni kuma fo anwo mini mi medi be ka dama kanyala nga alsa amnalai asi ka keni awasila ka kuwariya mun dirama ye alsa ube dibila kabini kunu lazara fo sisa kurante ka se ka di uluma o tɛmɛnen fana kɔ dɔw fana ko ko ulu ka yɔrɔ la k'a kɛlen no jere lumière ye k'a bɛ na a bɛ tigɛ nka an b'a dɔn fana k'a fɔ énergie du Mali a k'u mago bɛ taji min na n'o ye 28 millions de litres ye 42 millions na o sera Bamakɔ yan baara bɛ ka kɛ n'o ye carburant bɛ ka di citerne 10 tile o tile u bɛ k'o de baara kɛ tan baara wɛrɛw bɛ sen na hakilila k'a fɔ Irisilakaw olu ka central dɔ bɛ n'o yɛrɛ man ka kurumokari bi yɛrɛ parce que ko ko o kan ka Côte d'Ivoire bɛ min d'an ma o kan ka o nɔrɔ ta yaasa lafiya ka don o hukumu kelen kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye ko seli yɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u kɛlen don ka olu fana matarafa nin waati na min ye yeelen ye ayiwa k'an ka perepere latigɛ k'u ko k'u bɛ taga lampadaire de don u m'a fɔ k'u bɛ taa kuran di misiri ma dɛ ɔhɔ parce que maaw bɛ k'u sigi k'a fɔ k'u ka misiriw bɛna kuran sɔrɔ o tɛ dɛ yeelen énergie solaire lama o de bɛna taa bila misiriw ani seli kɛnɛba minnu bɛ Mali kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔnɔna na a bɛna na di olu de ma ko baara bɛna na k'o la 30 k'o sera ka don ka ban 10 o nana min ye ba 100,000 la 10 sera jamana kɔnɔ ka ban ko olu bɛ ka don min ye baara ye a kun fɔlɔ taara lajɛ ministre secrétaire général ka secrétaire général fɛ n'o ye kuranko ministre ye o kɛra alamisa tɛmɛnen n'an bɔra ye an bɛna Lani ye dugu ye dugu min ni ale sigilen don Kayi mara la a kɔni bɛ ambide di o sous-préfecture kɔnɔna na yan yɔrɔ la an bɛ Siriman Bacili fo commune 4 maire kɔrɔ ale yɛrɛ bɛ an lamɛn sɔgɔma o sɔgɔma olu ka dugu de ye Lani ye u y'u jija ka se ka ekɔliso jɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka kuran ni ji di du bɛɛ lajɛlen ma wa du kelen kelen bɛɛ n'a ka kuran don tile kɔnɔ an na taa Lani ko kuran tigɛ tɛ yen ji bɛ yen kuran tɛ tigɛ yen wa musow olu fana kɛlen don ka safunɛ dilanyɔrɔ sɔrɔ da dumuni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ko nin bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ Laninka minnu sigilen don jamana kɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko diaspora k'olu de sera ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ u ye ko k'a daminɛ indépendance la fo ka na se bi ma min ye yen Laninkaw ye jamana a ma dɔrɔmɛ baara kɛ olu fɛ yen ko fo kɔsa in na u bɛ min fara a kan min ye u ka second cycle ye n'o ye ekɔliso 3 ye ko Asimi Goyita kɔni taara ka taa yen kurakuraya a ka fond social ale hukumu kɔnɔna na monsieur le maire tiɲɛ na an na taa Lani ko wa ko bɛɛ lajɛlen fana kan k'i hakili to i ka dugu la tancogo la ka yiriwali kɛ ne y'a fɔ aw ye o n'an ma panneau solaire ɲini mun ne b'an fa panneau solaire fo bɛɛ k'a ɲuman ɲini
Lanikaw amufo monsieur le maire Sirman Bachiri ka ale fana fo ka wala ɲuman ko kan kibaruyaw la Vladimir Poutine ko ale se sɔrɔ irisikaw ka kalata la 87 buruburu 86 ko ale kɛra a y'a kɛ tako kelen ye min ye fɔlɔ sala sa ko u ka taux de participation o bɛnna 74 buruburu 42 commission électorale ko ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine ye ko a sigira fanga la ko kura ye min ye san 6 wɛrɛ a kan k'o kɛ baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kuncɛra dimanche don u ka kalata yɛrɛ daminɛna kari sibiri tɛmɛnen k'u fana u ka jamana fana kɔnɔna na ko maa caman de bɔra ka taa kalata kɛ min ye Vladimir Poutine sa a nɔgɔntaw ko olu kɔni ma jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ ko nin y'u ka wasaden kalata ale ni jamanakuntigi kalata k'u y'o bɛɛ lajɛlen de kɛ BRICS ko o maaw tun b'a kɛnɛ kan jamana minnu bɛ yen n'olu ni Irisi bɛ jɛkulu kelen na k'olu taara observation k'a kɛnɛ kan ale ni nanzara jɛkulu dɔw ko u y'olu to olu ka don ko kuma caman fɔra nin kalata ko in na ko nka ko nin waati laban in na milisilakaw k'u bɛ ka yɛlɛma caman don ala ka kɛ ni jamanaw ka laɲiniw ye an'u bolo don jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka laɲiniw ye tasibila hukumu kɔnɔna na kunungo ministre min bɛ administration territoriale kunna ni o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale taara yiri feere da Lafiyabugukaw fɛ Cabral ale ka monument na monument min ni amisina maaw yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an ye professeur Ali Nuhu Jalo ye ka taa se maa mafalen wɛrɛ ma ani ministre caman kɛnɛ kan ye min ye je le répète ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Cabral ye ko maa min kun don k'a ye min mɛn maa ladiri maa tilennen kalanko tun bɛ maa min ni kan ni kalandenw ka hakɛw dafalen tun b'a ni kan amisina maaw fana y'a yira k'a fɔ u bɛ ka laɲiniw kɛ laɲini minnu bɛ se ka kɛ cogo min na min ye maa kofɔlen ye a tɔgɔla don dɔ ka fara a larawuli kan n'o y'a sɔrɔ o kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan Segukaw fana fɛ yen lycée min tɔgɔla don Cabral la taama kɛra ka taa ye ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin Abdul Karim Kamara ma n'u b'a fɔ ma ko Cabral ale yɛrɛ kɔni a balimaw n'a sinji olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka don in ɲɛnamaya tasibila hukumu kɔnɔna na an kɔrɔkɛ ani an ka karamɔgɔ n'o o ye Adam Cham ye ale fatura mars kalo tile 18 san 2021 ɲinan y'o san 3 ye Adam Cham kunnafonidilaba don maa min don a ye jamanakuntigi ale ka kɔkɔrɔsiga kɛ kunnafonidi ko ta nasira la min ye vérificateur général a ye kunnafonidi baara kɛ yen fana ye baarakɛyɔrɔ la kunnafonidi gafe min bɛ yen ko république a tun bɛ sɛbɛnni k'o kɔnɔ min ye kunnafonidila denmisɛnninw minnu kun nana san 2000 ni 1980 san n'anw yɛrɛ b'o la a y'an caman senkɔrɔma don k'an dɛmɛ hali waati minnu na minnu taara télévision siraw fɛ a tun bɛ bilasiraliw kɛ u ye an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye Adam Cham ye ko ala ka a dayɔrɔ sumaya kunungo fana an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro maire ba n'o ye Bakɔrɔba Kane n'u b'a fɔ ko Bako ko ale ka kalifa minɛ kunun bana kuntalajan dɔ senfɛ a ka janaja o kan ka kɛ bi Kulukorokaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye monsieur le maire ye sa an bɛ dugawu dɔn kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛsu kan ala k'a minɛ ka saraka bɔ a ye sunkalo timɛ ko ɲuman ala k'o di an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye e nana cogo min na tan n'i tora kana tan an b'i tɔgɔ sɛbɛn liste de bavard kan ou bien liste des absents de kan Amara a tɔgɔ bɛ sɛbɛn jumɛn kan keba kɔni n'i ye fala ye dasi o ka di keba ye dɛ a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala n'a kira sɔnna ma ala ka tile hɛrɛ caya Vive Ségou, vive le Mali, vive l'unité retrouvée de mon peuple, vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps, Adama Keïta, Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba